Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala mab'usi rahmatan lil alamin Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambe ala tanuka barkada kasali danfawla son heramaka ndoye Muhammadu ye anaso mogo ani mawma de yutu nyonya foka ta jodon se alaka nen aw bela jilenye o jamakulu sanumay fe bi wajulu kene kono ambe Côte d'Ivoire krenkrenyala u ka dugula mini abi fama ko dalwa anga karamogo ba min beno noye Imam Muhammad Lamin Touré ka Laylatul Qadri suma o sumi nye suba islamiya konnana ay wajulu kene basigi aka misri konnana ka keni jamana nunu be lahaliya munun konnana noye coronavirus banakoye kenen konnana ay wala li ke suyin yere bonya min ba ko kono ani fasamantiya munun ba kono fokata si duawdiya nafa min bala ani kololo min be dangadiya la akene kono folikan kofe min sorolai ameje ka ankaramogo lame ame ala fo kala barkada alam sona ka bisunira ni aw ni bela janna shi jani kene abi ala fe ala ka di awma ala ka karamo mi ankoro me ba madan de an basta de ala ka shi jani kene adi na mana ka so la jani ama ankara mo fo ko wal malo milu sigila kene ka an milu de ame fo suma bela janna o kafela la manga nyemo bela jenifo ama nyemo bela jenifo kata fédération na foka na jigi section kono amu be fo ko walmalo dante fo limina shijan kene ala ko dama ame na bako bela jenifo ona na hera ala ko sege herela ala ka sangere dama ala ka sangere shia ala labangun maka aketo ya ka sala ala nabi ame Laylatul Qadri shula ni aunga jate ya rabbi annafa ala ko dama sana nga temeni nga wajuli me fulibla an karamola Asser Sherif Ousmane Madan Haidara aleka anniversaire temena sise alo kunkele ndiye bagina ala fe shijan labangu nyuma kene yani lafia ala ko danama o kofe anga dina nyama ba mimi nji dogoyara Allah Ta'ala fe ka beni zangan ma no yanga Sheikhul Aimai Abubakar Fofana amba nyine ala fe ya rabbi adayro ala ka suma ay baraw barake akanyina maya kono islam ya demelila ya rabbi ala ko beka bulu dalu lumay o kofe bana min fle jamana kono sise no kebe ka jie rebe kamana gwa ame duwa ke ya rabbi ala ka boda yumanda mala menu lajrabilendu ni aye ani yoro menu lajrabilendu ni ayamba yine ala fe ala ka boda yumadu bema ala ka koke ama here ala ka koke jima here ala ka koke jima lafiya ala ko ka kirabay mu yakusu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alhamdulillah islamo kabel 19 5e mois 2020 anga jatila amele Laylatul Qadr la bishu shubado Laylatul Qadri shubade hal no ya soro fen wore ma foala fo qur'ana yi min fo na kunda na qur'ana re ka fota ma obi wasake barmache ala ko qur'ana kono ako inna anzalnahu fi Laylatil Qadr
kone Allahu ta'ala ye Qur'ana injigi kabeni Laylatul Qadri ti o koro ni anniversaire bi Qur'ana na Laylatul Qadri inde jinga dugukolo bɛɛ fɛn o fɛn b'a sanfɛ Qur'ana ka fisa n'a bɛɛ ye o la n'o jigira k'a di anw ma su min na hali ni maa m'a fɔ an ɲɛna k'o su ye suba ye ko dɔnna bɛɛ kan k'a dɔn o su in tɛ su gansan ye mais Ala ma dan ye a ko wa ma adraka ma Laylatul Qadr Laylatul Qadr khayrun min alfi shahr ko Laylatul Qadr su kelen ka fusa ni kalo 1000 Laylatul Qadr su kelen a ka fusa ni kalo 1000 i bɛ kalo 1000 jatekɛlaw y'a jate bɔ a bɛ san 80 ani dɔɔnin ma hakiliman b'i sigi sisan ka fɛn dɔ filɛ n'Ala ye si di maa min ma e ka ɲɛnamaya kɔnɔ i sela ka sunkalo ɲuman 10 ɲɔgɔnna sɔrɔ sunkalo k'a don ka ɲɛ yomi Ala y'a fɔ cogo min i sera k'o 10 sɔrɔ walima si kalifala i la f'u y'a sɔrɔ fo siɲɛ 20 ni mɔgɔ min y'a siɲɛ 20 sɔrɔ par exemple o Laylatul Qadr kelen bɛɛ n'i y'o sɔrɔ a sunkalo sun ɲɛna i bolo Laylatul Qadr o sɔrɔla i bolo i bɛ san 88 de multiplier siɲɛ 20 a b'i n'a fɔ sisan sanji 1600 o alabato mlele o baraji degré i kɛmɛ k'o de sɔrɔ san 1600 ne mɔgɔ min ye san 20 sɔrɔ c'est-à-dire i ka denmisɛnya waatiw sun tigɛlen kɔfɛ k'a bɔ a la parce que denmisɛnya sundo ninnu baraji b'a la mais denmisɛnya waatiw de tu i b'i yɛrɛ kɛ sundonbaga ye ka sɔrɔ i t'a ye o filimuw bɛ tourner denmisɛnya na o fana ni kɔfɛ i bɛ sun dɔw don Ala kama tɛ mais tiɲɛ na i b'a la parce que i fa y'a fɔ ko ni sunna a bɛna sogo san i ye walima kununko sundɛgɛ waati minnu sunna fa ye dumuni jayɔrɔ dɔw ta k'a di olu ma o kama o dugujɛ e yɛrɛ bɛ sun bon ninnu tɛ Ala kama sunw ye ninnu ye n fa kama denmisɛnya waati bɛ mɔgɔ bila nin n'a ɲɔgɔnnaw la mais n'o bɛɛ bɔra a la ka n'a kɛ tiɲɛ yɛrɛ la e yɛrɛ de bɛ ka sun Ala yɛrɛ jaati kama tiɲɛ na balimakɛ hali n'i ye san 10 sɔrɔ o la o Laylatul Qadr o baraji mana fara ɲɔgɔn kan e man kan ka taa i ye maa minɛlenw labilen lahara Ala k'an bɛ sawaba Qur'ana ko wa ma adraka ma Laylatul Qadr khayrun min alfi shahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha ko melekaw bi jigi Laylatul Qadr la ani ruhu bi izni rabbihim ni Allahu ta'ala yɛrɛ ka jɛ ye min kulli amrin o bi jigi ko bɛɛ de kama ko bɛɛ fɛn o fɛn ka ɲɛnabɔ o bi jigi a bɛɛ kama mais n balimakɛ nin bɛɛ fɔlen kɔfɛ Allahu ta'ala ye kuma min kɛ ka sura in datugu o de ye ko salamun hiya hatta matla'il fajr ko Laylatul Qadr su ko kisi do o kɔrɔ fɛn o fɛn bi mɔgɔ tɔɔrɔ o tɛ Laylatul Qadr su kɔnɔ o ye salamu kɔrɔ fɔ cogo dɔ ye walima i b'a fɔ salamun hiya ni Laylatul Qadr su sera mɛlɛkɛw bi yaala ka mɔgɔw fo ka yaala ka mɔgɔw fo
bado che meleka o kayala ka mogofo do be shinga miri kungolo lati kome meleka o kayala ka mfo abi munya anye tuma do la ere ti wa kala ma yifo la wa yima fo wa na fa jume mala bado che mba fuye ishi be kono shin kele nim meleka o ye fuli bla ila ko salamun o yi kala hara garanti le yi ti jenile shin kele meleka o ka fuli ka se ema ko karsa ko ambi fo salam la hara garanti la abada lu boyoro fle nabi allah ibrahima qur'ana kwama ko tuma mi meleka unna ibrahima fe izdakhalu alayhi qalu salaman meleka unna nabi allah ibrahima fe qur'ana ya lakali meleka unna salamu bla ibrahima la o salamu mi mla la ibrahima la jien kono ya meleka o ka salamu bla ko fe jien tasuma man nabi allah ibrahima jenimle namruzu ya takabla tasmana qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim ni ya sura meleka o salamu bla wala meleka o ka salamu bla shuina allah taala ka hinedo ala ka foni sereyado ka wati do kerengere ko ka hinay ko nyeshi muhammadu mando ma laylatul qadri nyo dodi sino meleka o ka salamu o te ko no wonyede a ko no wonte ka meleka o ka fa ko salamu alayka ablala nabilah ibrahima de makurana yo lakal me ablala kira ka sahaba doma fale ku me meleke ka salamu blakame me madwanche ni sahaba chenye meleke o ka foli soro condition mino na be no fuye rabina yesisa a ma be se ka soro ko nga soro manji sahaba chenye to ko Imran bun Hussein o sahaba chen alema ko ka tubi jone slamayat sele fo samuba o koro kira muhammadu shila ban wati o de kala alika tubi wati annana kana tege da kira muhammadu tege ka bai ake ka do slamayala atlale kofe bay ala sahaba kenya tege jira kira ako kira komi ne ni tege inde dima ka bay ake mbina lahidu were tanyere kan inyana ni tege mi indira ema ka bay ake kira folla hara fonde ka saya ni tege inti do mana ko lable Allahu akbar sahaba chay histoire bella meleka o kumbi chemi mvuo fo ere ba foli kame ni chay akale kanimfo aya janto ategela don lora tara sigi kira ka sahaba o karafe kira na ka sahaba o be barola che nyere sigilembe sahaba do ikando kira ma ko kira yoro do be o kembe ka on kamana kwa nana muhammadu karafe ya mi yala ka kira nana sigi karafe ya kwa mi barola limania bi do andu sukun jiro tiga be negi bwana foi tibla angono fo la harako ala ko fanga bi bonya ana kome na wulila kabo koro na ntara se anga so kono amuso na ndewu angume chogo mi kira muhammadu fe antika temble ko yoroni keme ka ngamana ko
kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ako sahaba ma ko no ko ti kamana gwa ko Africa ni mi fo ko bi ke wati ni wati kalimaniya jidi fo ka se a dernier piona wati ni wati ko sino ne Muhammadu be kelendo ni mogo minga limaniya sira kato anona ibi ka chogo mi ne Muhammadu feya ka fo hal ni etara ikaso ibi tende itara ika forola ibi tende itara ika fereke rola ibi tende ikalimaniya dafalembe onno de la kira ko no kera au jogo ye tuma wotuma ko melekaw na au nyana ma mfoya jien kono ya foka tege di au makamle ne bora ka sahaba ce yin zigilentu ale kunye laidu dota ayere kan ka koro kuma kura yin farala ale taka donc aya bla kono tedai o doron table limaniya model mi kira Muhammadu ya fofo ka kale la tuma be wati be amano wode sahaba ce meleka ku bafu fo abi meleka u ka fulkan salamu blakan Allah ka ambe so abama wala Qur'ana ko salamun alayhi salamun hiya hatta matla'il fajr o alabato degere mi ba to ni meleka u bi salamu bla ima barma che ni laylatul qadr sila ala mana meleka u bla ka jigi o alabato degere te nyini na blende niye donde ka dislame o niye ala ka foni seria de ka dislame o ma meleka u kata au fu onga hal ni make sahaba chenyo na e ijija doka ke ere fanana ijija jogo do ka ke ila na fora ko meleka obi son ka mogo fu ere hakili bi jigala ko no abise ka ko bi ne fu parce que tiena ngembe kan zeko to alai ala ka ambe so abama mogo ki yere dla ki ke ala sagoy ki ke ala join c'est-à-dire ambe mi fo bamanangana ko ala jon o min be fo an fe bamanangana a arabu kambe o de ye Abdullah ala jon sisan ka mogo yɛrɛ dila k'i jogo ɲe k'i kɛ ala jɔn ye k'i kɛ propre a b'a dɔn kuranɛ ye fɛn min fɔ o la min bɛ se k'o kɛ adamaden na telima na kuranɛ k'o de ye sun ye sun de kɛ ka di ka adamaden dilan fo k'i kɛ ala jɔn ye i bɛ kuranɛ ta i bɛna sunko kuma ye kuranɛ kɔnɔ ale bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan suran kelen de kɔnɔ suran kelen sunko kuma bɛɛ ala y'a fara ɲɔgɔn kan ye seliko bɛ sura caman kɔnɔ jaga bɛ sura caman kɔnɔ hijiw ɲumanyaw sarakatiw nin bɛɛ bɛ sura caman kɔnɔ mais sunko ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a don suran kelen de kɔnɔ et puis k'a kuma tugu ɲɔgɔn na mais i bɛna dɔn cogo di ko sun bi mɔgɔ dilan k'i kɛ ala sago ye ala kɛli ka sunko kuma daminɛ a nana tigɛ ka aya kelen dɔ don sunko kuma ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ sun kuma ye o aya in de tɔgɔ ye wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani ka adamaden dilan k'i jogo ɲɛ i bɛ taa kɛ wa iza sa'alaka ibadi kuranna kalanni ma nɔgɔn al ibad ala jɔn n'o cayara a bɛ fɔ a ma ko ibadu
mais ni mogo ɲɛnamaw de cayara sinon adamaden bɛɛ ye ala ka jɔ ye mais kuranna b'a fɔ mogo ɲɛnamaw de ma ko ibadu sinon ni cigarette minaw ni permis jouelaw ni jɛnɛyaw ni dangaden ninnu n'olu ɲaamina mɔgɔw la ala t'a fɔ bilen ko ibadu ala b'a fɔ wa ma rabbuka bizalamin lil abid a bɛ fɔ sisan ko abidu jɔn caman mais ala t'a fɔ bilen ko ibadu mais ni aya in na ala ko ibadu wa iza sa'alaka ibadi anni mɔgɔ minnu sunna ni sun nana kun min na n'u sera k'u ɲɛ ni sun y'u dilan k'u kɛ ala ka jɔnw ye muhamadu a lase olu ma ni olu ye ne alahu ta'ala deli bila ka suma t'a la dɛ fa inni qaribun ujibu da'wata da'i o de la alahu ta'ala ye ibadu ko kuma tugu k'o bila sungo yɔrɔ la mais sun façon jumɛn ko don sun façon jumɛn ala k'an bɛ sawaba ma i bɛ kuranna filɛ ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam an b'a fɔ silamɛw ɲɛna n'i bi sun na a to e yɛrɛ ka to ka somin dɔw sɔrɔ i yɛrɛ la ko tiɲɛ na jogojugu modèle dɔw kun b'i la i kɛn bɛ ka olu bila quoi to k'o sominw sɔrɔ i yɛrɛ la mais n'i ma changement foyi ye i yɛrɛ la a fɔra ko siyamu i ta in tɛ siyamu ye dɛ a bɛ se ka kɛ i ta ye sɔwmu de parce que hunaka farq bayna siyami wa sawm fi lughati al-qur'aniyya qur'ana yɛrɛ loga la n'a fɔra asawm ani asiyam c'est pas même chose الزيادة في المبنى يستلزم زيادة في المعنى ni fɛn o fɛn kɔrɔ harafu cayara dɔ bɛ fara a kɔrɔ kan donc ala ko kutiba alaykum siyam asiyam shun an ka kitabu fana na i bɛ taa sɛbɛnlen sɔrɔ asawm shun mais est-ce que a fila ye kelen ye kuranna kɔnɔ non siyamu kuranna kɔnɔ i kɔnɔbara bi sun cogo min i da ka kan ka sun ka bɔ kumajugu fɔ ma k'i ɲɛkisɛ sun k'i bolo fila sun k'i sen sun hali k'i miiriya sun ni ninnu de sunna ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ ko siyamu mais n'i ye dɔ kɛ ka dɔ to yen dun kuranna b'a fɔ e ma ko sawmu inni nazartu lirahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya o sawmu yi o ye k'i da de k'i daminɛ ka bɔ kuma ma o kuma n'i ma se k'i ka sun kɛ propre k'i janto i da la k'i janto i ɲɛ ka filɛli taw la k'i janto i sen bɛna taa n'i ye yɔrɔ minnu na n'i ma nina ɲɔgɔnna ninnu kɔlɔsi i bɛna sun don k'a ban kuranna b'a fɔ minnu ma ko wa iza sa'alaka ibadi anni i ti don a groupe la i ti don a la o la an bɛ mun de fɔ silamɛw ɲɛna an filɛ kaloba de la nin an bɛ kalo belebele de la kalo min kira muhamadu ye hadisa dɔw fɔ ni hakiliman tora k'i sigi k'a miiri furu a bɛ fɛn dɔ k'i la kira ko a ko sundonbaga camanba de bɛ yen foyi t'olu y'u ka sun na fɔ dɔrɔn u tilela mɔgɔw nɔfɛ kɔngɔ na u tilela mɔgɔw nɔfɛ minɔgɔ la bon balimacɛ déjà kira mamadu ye nin fɔ bon ni dugu jɛra
e de bi se ka wuli sise ki jo ka damle ka du kono komi kira ko ruba so ayi min ko sunu maga chama iba damle ka du kono est ce que mo do bi yanwa awon nga du be funetu mais est ce que beta bim lewa marwan che tuma do la misiri do be oti la hara ko yo ere nya be misiri do la keneka ere bi shika do tabwa la halka soro mama kuma ife ko meni mbebe shun iba adam le ka quartier la otugo kelena ini minu mbi nyondo ibara ke nyogo minu mbu to shuna kana folo punti kasorale ere bula bi shuna but ni yo tigila mogo ye dron bi shinga don't kira ko minu ga shun fo itala ko ngoni minu ko ni mala me atigila mogo ko ifie mi uta shundo modali dabla uba konji a continuity wallahi wala mba fe ga mo ne fo salama unyana anga njija anga sungalo nunu ere ka to ka somi ndo usoro iyere la ko chiena sungaru beki idla to ka somi ndo usoro iyere la ka fo chiena alati so ni zungalo imbanwati ka sebene kuna ko ntlela ko ngona ntlela minogola sabo nyense ko beke adamadi madafa wallahi adamadi madafa ngani yise ko beke akachala fe alai masami alaka hina mana faraka abi boda yumanchi alaka laba mo madam ambanyina ala fe angali maniao ala ku sabati sisa kome wajuli jante miniti dama kodo wajuli jante amina ladili kanyo na flati jamama kerengere nyana an demese uma kominu bi sena bino lu fanga boyana wallahi femfla amena ota sino ako kacha me mina flata ka doni fo olula ka jamal labla ala kan be so abam amina kuma femfla minka o folo de ye bange bagal la batuli aflana shingi maw ka be no e bade maw o ko jantu nyon amena bishuina ladili kan flami di oti ala kan be so abam bange bagal la batu yorola mi dakuru ya kelen fo demesen be Marwanche ato ika mogo yala ni fanya dara ika anika lafia aka konta ato ni ba iye aka konta c'est-à-dire ibonya de sinon wallahi ni ba yi bla chogo nyumai fo ite jigila kono fo akita ki siga se nka kashindo ida hali bi adeyin yo ikadai mais ni tarandi nko yi renverser soro yoro wo yoro ko karsa ere mana kumodron afani bi toro karsa yenyana ba wolo banni toro marwanche we danga dinya directity ifata de yiye amaye mo wata efemi ye ni ya abla choko nyuma ya bijaye de hali ka moto ni ka moto ko domi ka ke prop ka makie ishina ka kolongolo te kata joy ini bi lafia ika samara ni ya joshi ka yin kabla ni ya bijaye me ni ya ye adamadi mbolo fembi ni toro wati o wati filili de seram bon adamadi manga ka keti abange baga uma ameni fo bi demesen ise ko beke iye nyana ka jai fai ise ko beke iye nyana ka ja ibai
jija cogo bɛɛ la i fa kana i ba nɛni don dɔ la i kama kana baara kɛ baara min b'i fa ni tɔɔrɔ fo a b'a mɔnɛ labɔ i ba la kana kɛ parce que cɛ dɔw ka jate yɛrɛ minɛ cogo de y'o ye u mana dimiden kɔrɔ dɔrɔn u b'a ɲɛsin a ba ma a y'a seko bɛɛ kɛ denmisɛnw nin kana y'a ka minɛn kɔnɔ Kurana aya dɔ bɛ yen a y'o kɛ dugalen ye k'o bila an ɲɛ kɔrɔ tuma bɛɛ o Kurana aya in n bɛna a kɔrɔ de fɔ ni n ko n b'a sariho tan ka dɔgɔ mais Ala ko wa qada rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana aya in n bɛna a kɔrɔ de fɔ Ala ko n ye jugement kɛ k'a ban a kana foyi bato ka fara ne Ala kan mais a y'a ka ɲumanya nɔrɔ a bangebagaw la Ala m'a fɔ a ye ɲumanya kɛ u ye dɛ ko ka ɲumanya nɔrɔ u la kɔrɔ jumɛn bɛ nin na balimakɛ kana to k'i sigi k'a kɔnɔ ko fɔ i bangebagaw ka wari ko fɔ i ye karisa an bɛna taa karisalakaw ka saraka bɔ yɔrɔ la i ti 200 di ma wa karisa ka denkuli ye sini ye fɛn tɛ yan bilen dɛ hali n'o y'a sɔrɔ n'i fa ye nin fɔ i b'a bɔla k'a di kuranɛ y'i bila min na o t'o ye kuranɛ ko a bɔ k'a d'a ma k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ fɔlɔ a bɔ k'a d'a ma a ka k'a kun fo tuma dɔw la a bɛ caya fo ale yɛrɛ bɛ tila ka k'a damana fɔnisere ye yɔrɔ dɔw la wa bil walidayni ihsana kuranɛ tilala ka tɛmɛ o kan a ko fa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin ko ni ba kɔrɔla walima i fa kɔrɔla kuranɛ ko u ta i k'u bila i ka so i fa bila i ka so i ba bila i ka so al-kibara indaka u bila e de fɛ yen n'u kɔrɔla nin kuma in bɛ ɲɛsin anw bi denmisɛnninw ma ni min ye muso furu o b'a muso ta ka t'i sigi n'a ye ni ko a ma hali a ka taa a ba ta burusi kɔnɔ ka na n'a ye a bɛ kuma fɔlɔ min fɔ ko n ba ni muso ti bɛn na kamalendenw n ba ni muso ti bɛn kuma ɲuman tɛ dɛ ne m'a fɔ musokɔrɔbaw ka ɲi nka defo caman bɛ muso misɛnninw de la ne muso adamaden mana kɔrɔ o ye adamaden bɛɛ de ye adamaden mana kɔrɔ dɔ bɛ bɔ a hakili la o ye adamaden bɛɛ ye sisan a bɛ cɛ yɛrɛ dacogo filɛ Ala fɛ ka muso yɛrɛ dacogo filɛ ka hakili yɛrɛ degré filɛ a b'a lajɛ ka sigi ka maɲumako kisinin kɛ jagoya la u ka nɔgɔ jɔn de ma ko min ti kɛlɛkɛ ko ye k'o dɔw kɛ kɛlɛkɛ ko ye ka ko dɔw filɛ bi ka ɲina sini kɔ o ko modèle ka nɔgɔ cɛ de ma wa a ka nɔgɔ muso de ma y'u k'a lajɛ n'a tilala ka fɔ o la ko o muso kɔrɔla o nanen muso misɛnnin ma se k'o ladon a banna de i tɛ musokɔrɔba kɛ i sinamuso ye a kɛ i mɔmuso ye a y'i jɛbɛ wo a mana fɛn o fɛn da i kan o bɛɛ jate ko mɔmuso de bɛ ka kuma ne fɛ ne ti kɛlɛ kɛ nin fɛ a to a ka kɛlɛ la sogo yira a d'a ma a to a ka kɛlɛ la taa lemuruba san i y'o d'a ma hɔn nin minɛ dɛ a mana fɛn o fɛn fɔ o bɛɛ ka kun i ma mɛ n bɛ nin fɔ cɛw de ye kuranɛ ko n'i fa kɔrɔla i ba kɔrɔla o ka k'i fɛ yen et puis n'i bɛ kuma u fɛ wala taqul lahuma uffin ka ni i kama yɔngo ka o fɔ i bangebagaw ma kuranɛ ko a kana kɛ
ka kuma jugu fo I fa ma hali ni kuma in ti neni ni kanye me ma bonya kante I kana ofu I fa ma kana ofo I ba ma ama ye Qur'ana be mo kala fembela ni jigira duguma sura la ibina ta ye kul a'udhu bi rabbin nas de be kul de koro e ko afo suran folo kul a'udhu bi rabbin nas suran flana kul a'udhu bi rabbil falaq sura sabana kul huwa allah me suran nani na kulite tabati ada abida kul de koro e ka fo kira nyana afo me kuma nana se Abu Lahabi ma kira wolo fate Abu Lahabi yede abenogo chedo me kuma nana se Abu Lahabi ka jana mero dongo kuma maka kuma jugu fo ama ala e kira simwala yi kira kana fo abenogo chama kokul abika famu kasoro a wolo fate de abenogo che kuma jugu de ti fo uma ala kan be so abama o ba jira ana ifa mana ke ma modeliye ijija kana kuma jugu fo ama ni yen nabi nyuma nunga histoire ou fle kaba ko do de nabi nyuma nunu u kelente mi mbange baga u kala kafiri mi kan nguma info ka nyeshi kalande undema kalande ubika fo anga kitabu do kono ko kira Muhammadu fa ko tido arjine wal makira ba ko tido arjine a hadisa ube afora ku kanifa dogoya afora kana kuma jugu fu ifama ni ka kuma jugu fo yele la fo kira fa ko bi bulude o hadisa modelu kalandeu ayta chife amana ye kitabu kono chiete ala ye nabi nyuma wo nabi nyuma ci ala ye kira wo kira ci akelente mi fa kafiri akelente mi ba kafiri woy otinga mawdu'u la me mina yoroni fo ka ke ka kalande undeme dobe ni kanto sise ko est-ce que ala ma fo Qur'ana kono ko wa isqala Ibrahim li abihi azar ko Ibrahima fa azara ko est-ce que o ka kafriya masabati Qur'ana kono Allahu akbar badwanche ka fo fa wal mabba fo ci ko fla de bala arabukan abu ye fay walidu ye fay umu ye bay walidatu ye bay me Qur'ana arabukana niya me yoro ko abu fa ani mi be bla ifa ya place la kasoro ifate niya me ko umu ba ani mi be bla ikabaya place la kasoro ibate abika famu me ifami yi wolo ni Qur'ana mako jora o foli la tuma wo tuma ti abu fo abi walidu fo ibami jigiri la ni Qur'ana mako jora o foli la dongo do abi walidatu de fo ate umu fo Qur'ana ma chamange umu ye wa azwajuhu ummahatihim ko kira furumuso ya ambawe est-ce que ujigirana me ubamba ya plasila wa ummahatukum min arda'a musominu yeshindi au makasoro umajige au la Qur'ana ku umma abaw c'est la même chose fayanvan fait wa isqala Ibrahim li abihi azar
Nabila Ibrahim fa Azara ni yo Qur'ana fle kala Ibrahim li abihi ayoro shegi nyona de be Qur'ana mais Qur'ana bi ka kuma hakilima unde fe madama che ayoro folo ala ya fo yende ko tumami Ibrahim ko afa Azara ma mais yoro tawla ama fa to fo ble mais to mi fora est-ce que o ba jira ko afa do nene exemple de demesa uma fen do ta doron ika de doma o taga ne ndi bam ika na ma to fo ta ne ndi bam ni ya dama doron abami wolo la la bita do me ni kwama ninta ta di iba woro kiyama hakilima minu bi o yoro kerefe yi oluba do ko deimba togote ko wurukia abitala di wurukia mi ma da be deimba ya place de la sinon il m'a besoin ka deimba togo fo ayo meka ninfo na fora ko ka bange baga ubonye bange baga neni mbele do de be bi o kembe ka do kalande unda jiena fanga fenvo uye mo mana fa yana ko abi ni hadisa ina bi ni hadisa ina barwa che chiete ni ka kala na sira degere dola ere mana Qur'ana aya u kalangala ndoro bishi ka do ni hadisa inti marché shegu shinkiti yo de ko ayeni kuma inta doro kabla balasi la doro ay Qur'ana aya u nati akoni hadisa ya mana yije kitabu jiye kitabu la kwa le danda la kwa chete Allahu akbar ala kambe so abama ola Qur'ana ko kwanga bangi baka ubunyi waqfid lahum janaha dhull min rahma ni bi kuma bangi baka fe ikama machi ikama machi wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira Qur'ana ko adama de imana ke chogo ki baga boye itse ki basara itse ki fasara boni yise ko beke ka ke kasi se ko dana Qur'ana ko ni sera o degere la anyini ne ala fe ne mi nti dese ko ngai bange baga usara I place la mbi bange baga usara I place la ameni fo demesenu nyan aya janto abange baga ura aya jija ayenyana kan ni soja do abange baga ura ayenyana hanna togo fora ibaka ni soja ni togo fora ifaka ni soja ni zungalo baina mogo do be sukaro songo de blaka do bange baga nunu ma na sukaro songo do da fori nyana akabo hakili ibishinga mete ko ka sai wa duru de blaka ta so ko ye bange baga ka sukaro songo ye ka wafla di fama ka wa kelengele di bauma ko sukaro songo barwache o wa duru yin e ka du kono e ka du bi wa duru yin dun tle joji vraiment kamelendo aya janto abangi baga wudu ayu ladu nu shi koroba yala ugare ila Qur'ana kote ala kala bango madam ladili kan flana odi badinya yi Islama wa yanjija anga badinya anga shingi anga tuku anga dla surtout ni wati mi nan lala ni mbana inana ayema chamba nga barajo do ye chauffeur ye bana ingama luka mabri bolta jora aya janto nyona ay hine nyona ay makari nyona marwan shay tiseka beka fanda yamba nga isekoke ise mi yoke surtout ibadewi chiedo imana saraka bobo chogo la tanke nyuma yado iba baraji soro mais adon
n'i y'a di i masurunya mama baraji bɛ kɛ 2 saraka bɔ baraji ani sinji tugu baraji wallahi ni maa o maa sera nin waati in na ka malo bɔrɛ 1 da k'o di a sigi ɲɔgɔn dɔ ma a ko kɛ ɲɔgɔn dɔ ma a fami ɲɔgɔn dɔ ma madumancɛ ye koba kɛ dɛ a ti bɔ a kɔnɔ gɛlɛya waati ɲumanyaw madumancɛ a ko a ka girin dɛ n bɛ nin fɔ aw ye a y'a janto sinji la a y'a janto badenya na a kana ɲɔgɔn ye degun kɔnɔ ka ɲɔgɔn to yen et puis a ye yafa ɲɔgɔn ma surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya na nin sunkaloba in na nin layilatul kadiri yɛrɛ bonya kama silamɛw a ye yafa ɲɔgɔn ma a ye ɲɔgɔn ka ko kɛtaw ye fili ye a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye bɛn famille kelenw a ye bɛn n'i ye bɛnko kuma ye yɔrɔ o yɔrɔ dɔ de muɲu na dɔ de sabari la a kɛra dɔ de la n'i bi famille kɔnɔ i seko bɛɛ kɛ i nafa ka se mɔgɔw Imam Abu Hanifa ta ka kuma don ko a bɛ dɔw hakili la ko n'a fɔra ko sigiɲɔgɔn ɲumanya ko i bɛ hɛrɛ k'i sigiɲɔgɔn ye i bɛ sigiɲɔgɔnya laɲɛ ko a bɛ dɔw hakili la ko de kɔrɔ ye ko kan'i ka tɔɔrɔ se i sigiɲɔgɔn ma ko dɔw hakili la ko ni i y'o kɛ dɔrɔn ko i kɛra mɔgɔ ɲɛnama i sigi la Abu Hanifa ta ko k'o tɛ dɛ ko o ka gɛlɛya kan'i ka tɔɔrɔ se maa ma k'o ka gɛlɛya ko sigiɲɔgɔn ɲuman de ye min bɛ sigiɲɔgɔnw ka tɔɔrɔ muɲu wa baden ɲuman de ye a bɛ kɛ min na a b'a muɲu kana to ka ko bɛɛ calculer k'a bila plafond na pan dɔw sanfɛ i ɲɛ tugu dɔw kan c'est-à-dire famille kɔnɔ tuma dɔw la i bɛ yɛrɛ kɛ naloma ye dɔ bɛ se ka fɛn dɔ ta famille kɔnɔ a tigi n'a tali man kan mais a b'a dogo la e lalen a b'a fɛ i kana bɔ a kalama n'i bɔra o dɔw kalama i yɛrɛ la ɲina a kɛ yo min i ma bɔ a kalama yɛrɛ tɛmɛ n'i yɛrɛ madenw a ye sinji dilan mais a k'a dɔn kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a ye lahidu kan dɔ di a ko sinji ko a bɔra Allahu Ta'ala tɔgɔ dɔ de la min tɔgɔ ye ko Arahman ko o Rahmani o de dulonlen don larusi la ko don o don sɔgɔma ko sinji bɛ Ala wele a b'a fɔ Ala ɲɛna Ala ni maa min ye ne sinji tugu Ala o tigi tugu Ala ni maa min ye ne sinji in tigɛ Ala o tigi tigɛ balimancɛ dugawu kɛyɔrɔ dugawu kɛbaga dugawu kɛ waati ninnu de bɛ puissance don dugawu la jɔn de bɛ ka dugawu kɛ a bɛ k'a kɛ min a bɛ k'a kɛ yɔrɔ jumɛn ye larusi la et puis sɔgɔma o sɔgɔma sɔgɔma o sɔgɔma kira Muhammadu ye waati min fɔ dugawu jaabi yɛrɛ ye direct sinji bɛ nin dugawu 2 in kɛ o waati de kelen ye danga ye kelen ye dugawu ye o la n b'a fɛ ka mun de fɔ an badenw ɲɛna a y'a jija a kana ɲɔgɔn ye degun na ka sigi ka ɲɔgɔn filɛ i ɲɛ b'i badamacɛ la nin bɛ débrouiller ni fɛn kelen min ye o de y'a ka wotoronin ye wotoronin sen 3 walima taxi kelen bi mana min sɔrɔ bi b'o dun khasara dɔ sina ka na o de sɔrɔ ten o baarakɛminɛnin taara jɔ balimacɛ a tulo ma gɛn i jija fɛn k'a ye min b'a bɔ nin degun in na dugu jɛlen kɔ laada de don an karamɔgɔ fɛ sango san ka bɛn ni sali ye o min ye nisɔndiyaba don ye silamɛya kɔnɔna na yatimadenw ka taa se falaw ma a bɛ dɛmɛba ta k'a ɲɛsin u ma k'u la nisɔndiya walasa kɛrɛfɛ meeru la ani maɲumanko la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Donc il faut dire que c'est un don de grand frère du nom de Mohamed Lamine Touré, donc à Daloa,
précisément au quartier Iberson. Donc, il faut dire que chaque année, donc, l'imam, mon grand frère, Imam Touré, donc, on fait des dons aux orphelins et aux démunis. Et le but, c'est comment le jour de la fête, donc, tous les enfants orphelins, tous les démunis, les enfants qui n'ont plus leurs parents et puis, en tout cas, dont les parents n'ont pas les moyens de les vêtir le jour de la fête. Donc, l'imam a pris, il a réfléchi et chaque année, il a lancé ces dons-là aux orphelins. Et par la grâce de Dieu, donc, ça fait plusieurs éditions que l'imam a initié ça. Et par la grâce de Dieu, chaque année, en tout cas, il arrive à le faire. Mais nous souhaitons toujours que, en tout cas, ça puisse aller de l'avant, puisque chaque année, donc, il se trouve qu'il y a des enfants qui viennent et puis il y a des enfants qui n'arrivent pas à avoir ces dons. Donc, vu le nombre pléthorique, donc nous souhaitons toujours que les personnes de bonne volonté puissent aider l'imam à agrandir vraiment ces dons-là. Donc, c'est notre souhait. Il faut dire que l'imam, il fait beaucoup. Il fait beaucoup pour les orphelins, les vieilles, les veuves, ceux dont les maris ne vivent plus. L'imam fait beaucoup pour eux. Donc, mais l'imam ne peut pas faire cela sans qu'il y ait des personnes ressources pour qu'ils puissent l'aider à augmenter cela. Puisque, comme on le sait, ceux dont les parents ne sont plus, donc ce sont des personnes qu'on doit aider. Le Coran a beaucoup parlé de ça et les hadiths aussi ont beaucoup parlé de ça. C'est pour ce but-là, l'imam, chaque année, en tout cas, il s'arrange à le faire. Mais nous souhaitons qu'on ait plus pour pouvoir offrir, pour pouvoir suffire tout le monde. Je voulais dire au grand frère Imam Touré, donc de ne pas se décourager. Ce qu'il fait là, voilà, c'est Dieu seul qui va lui donner les récompenses. Puisque le jour de la fête, le jour de Ramadan, un enfant qui est bien vêtu, il est bien content. Mais si c'est un enfant qui n'a pas des choses à se vêtir le jour de la raison, ça fait beaucoup honte. Donc on demande à Imam, au grand frère, vraiment qu'Allah lui donne toujours la force, qu'Allah donne toujours les moyens de pouvoir continuer ces dons-là. Bon, an bi fɔlɔ ka Ala fo k'Ala barika da k'Ala tanu ka kisi ni nɛɛma ɲini o la b'a fɛ ka kɛ Mustafa kan a n'a ka denbaya n'a kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an b'an karamɔgɔ cɛ a n'an fa cɛ a n'an ɲɛjɔyɔrɔ n'o y'an ka sedu ye Seydou Soumana Madani Haidara Ala ye san 65 d'a ma Ala ko o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara kan an b'ale fo k'a barika da an bɛ se ka min fɔ Usa Ture ka dɔnko nin na vraiment di foyi fɔ fo ka Ala fo k'Ala barika da a ka baara kɛko ɲuman na san o san a bɛ nin kɛ a tɛ dogo mɔgɔ si la lamini na yan a tɛ dogo mɔgɔ si la Daluwa dugu kɔnɔ ɲinan salongo ta ani ɲinan ta an bɛ kɛ kelen ye salongo min bɔra ɲinan ta ka ca n'o ye ɲɛrɛndɛ taara jɔ fo sabara tɔni 1 o de sɔrɔla mɔgɔ ɲumanw bolo ka di Ture ma ka di fandanw ma ani yatimɛw ni falatɔw ma ani complet 500 ani kɔ ani fɛnmisɛnninw wɛrɛ min bɛ yen o ka ca Ala barika la a tɛ foyi kɛ k'a dogo anw na a b'a bɛɛ fɔ anw ye a jɔra Ansar ji kɔrɔ k'an karamɔgɔ Haidara ka sira ta a bɛ ka baara kɛ o kɛcogo ma yan vraiment an bɛ Ala fo k'Ala barika da ni Ture sɔrɔli an fɛ Daluwa yan an b'a fo k'a barika da an bɛ dugawu de kɛ Ture yɛrɛ Ala ka sini kɛnɛ d'an ma Ala k'a bolo mɛn baara nin na k'a fɔ a ye a ka courage sɔrɔ ale ye baara in ta maa min fɛ n'o y'an karamɔgɔ Haidara ye o ma dabila don o don dɔ bɛ fara o ka cɛsiri kan a ye dɔ fara a ka cɛsiri kan a ye karamɔgɔ wɛrɛ kalan baara in na ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ baara min kɛ a k'a ɲɛ jira karamɔgɔ wɛrɛ la olu fana k'a kɛ karamɔgɔ Haidara ka laɲini ye min ye n'o ye diɲɛ bɛɛ ka lafiya ye yaasa o baara na sabati an b'an profiter k'an karamɔgɔ cɛ fo yan n'o ye Osas Tangara ye ka bɔ Buwake Tangara alhamdulillah ale fana y'an karamɔgɔ ka sira wɛrɛ ta a ye ne yɛrɛ wele Daluwa yan k'a fɔ an ye kamalen min baara n'a bɛ baara kɛ Ansar kɔnɔ n'a cɛsirilen don ni se t'a ye a musofuru wari a b'a sara a y'a kɛ wa a y'a bɔ a sira ma o kɔfɛ an bɛ Buwake Jara fo ale min kɛra sababu ye ka karamɔgɔw bɛɛ sɔn hakili la ka hakili ɲuman d'an ma k'an civils wele k'an ladi an b'ale fana fo kɛnɛ in kan yan ni o y'an ka karamɔgɔ cɛ terikɛ ye Usa Jara ka bɔ Buwake donc kuma laban bɛ ne bolo o de ye nin ye ka foli kɛ ka barika da an karamɔgɔ cɛ ye n'o ye Lamini Ture ye Ala ka sini kɛnɛya d'an ma Ala ka bolo mɛn baara la a ka dɔnni Ala ka sabati a n'a ka denbaya Ala k'u lakisi
k'an karamɔgɔ Haidara fo k'a barikada ale min kɛra sababu ye k'an bila sira ɲuman kan ala ka hɛrɛ ka n'a ye ala kira bonya kama bido hɔrɔma kɔsɔn sɔli rasulillah ni ala ka diɲɛ ye ala ye an yamariya ala n'an ka karamɔgɔw yɛrɛ barika kosɔn k'ala tɛgɛ an karamɔgɔ ye sira min don an kɔrɔ n'o ye Sherif Madan Haidara ye ayiwa ka hinɛ fannaw la ani yatimɛdenw ala y'an se kɛ min ye yɔrɔ bi k'o kɛ ka hinɛ yatimɛdenw la an sigi n'o le kɛnɛ kan an bɛ san dama dama bɔ bi fitini min bɛ sɔrɔ an bolo an b'an karamɔgɔ ladege n'a ye an b'a fana ka duwawu ɲini a bɛ duwawu k'an ye an fana bɛ se ka ale bɛ min kɛ an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min san dɔɔni bɛ fara ka ala n'ale yɛrɛ barika la a kɛ kun t'an bolo dɔ wɛrɛ ye adamaden b'i miiri yɛrɛ ma lo min n'i tɛ yen dɔ bɛ hinɛ yɛrɛ fana kɔ la o kira k'u tale salatu wasalam ni hinɛla mɔgɔ ta la mɔgɔ bɛ hinɛ i ta la ni ɲala mɔgɔ la mɔgɔ fana bɛ ɲɛ i ta la mɔgɔninfin n'i bɛ ko kɛ lo min na i b'a kɛ ala kama ani i yɛrɛ kɔ kosɔn an bɛ min kɛ an bɛ ka kira ka kumakan labato kuma ko a ye hinɛ yatimɛdenw la n'a ye hinɛla yatimɛdenw la a komi a bɛ ni Muhamadu labato n'a ye ka ni Muhamadu labato a komi a bɛ ala labato donc an bɛ sira nin sira de kan san n'ala ye min nɔgɔya an ye weleli bolo ma ani silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ lajɛlen ta yɔrɔ kan an ka imam kan n'o ye Mamadu Lamini Ture an bɛ jɛ ka yatimɛdenw wele ani misikɛnɛdenw an se bɛ min ye ka d'u ma fi sabilillahi ka mun kosɔn kɔ kosɔn ani duwawu ɲini kosɔn ani silamɛya kɔrɔta kosɔn donc baara wɛrɛ t'an fɛ yan bi an bɛ min kunna bi o le ye alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala tando nin kɛra laada ye an bolo insha Allah san o san an b'an seko kɛ k'a di yatimɛden ninnu ma u fɛɛrɛ bɔ duloki la ani selimasamaraninw ani fɛnmisɛnnin wɛrɛw n'o ye sumandenw ni disa ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye an b'o to k'o di yatimɛdenw ma ka bɛn ni seli ye an bɛ a ɲini ala fɛ an y'a baara min daminɛ ala ka a se nɔgɔya an ye san o san an ka to k'a kɛ mais alhamdulilahi an bɛ ala fo ka ala tando an ye nin sɔrɔ an karamɔgɔ la a Seyidu Sherif Usman Madan Haidara ale de kɛra nin sababu ɲuman ye k'o sira jira an na san o san karamɔgɔ bɛ min kɛ o tɛ dogo maa si la donc hali n'an ma se ka karamɔgɔ ta in ɲɔgɔnna kɛ an b'an seko kɛ n'an ka seni damayira ye ka silamɛw fana ni fo kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna an ka misiri silamɛ ninnu vraiment an b'u fo alors i mana mɛn ko i ɲɔgɔnna gɔngɔn wurila tɛ i tɔrɔ fila de bɛ dugu ma an kalifalen bɛ olu minnu na ka an bila u ɲɛfɛ u ka baara la vraiment n'an ye nin wele da silamɛw b'u seko kɛ o de b'a to san o san fɛn bɛ ka sɔrɔ a ka ca ala fɛ mɔgɔ ka dɔgɔ mɔgɔ dɔ ka na ka n'a fɔ ko o ma dɔ sɔrɔ a la alors complet 500 ani kɔ samara yɛrɛ o bɛ 1000 bɔ donc an kɔni b'a tila ten ni an seko damayira ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi a bɛ bɔ garijɛgɛ minnu na ala ka barika don sɔrɔ o la ala ka kɛnɛya ni lafiya di an ma ala ka an kɛ siniɲɛsigi ye an bolo ala k'o kɛ an ka kiraba in bonya kosɔn sallallahu alaihi wa sallam inshallah nin kun ye an ye daliwakaw fɛ yen nɔ ka bɛn mɛ kalo tile 19 ma san 2020 an karamɔgɔ imam Muhamadu Lamini Ture a ka misiriba kɔnɔna na a ye Lailatul Qadri wajuru sigi yen nɔ fo ka taa se dugu jɛlen kɔ a ye bonya ni a ye dɛmɛ min ta k'a ɲɛsin falaw ani yatimadenw ma o la an b'a ɲini ala fɛ a nafolow bɔra nafolo min na ala ka barika don a la a kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta ala k'o yira an na k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka foli kɛ daliwaka bɛɛ lajɛlen ye jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalundi sega tinya wilila fala ka chiendeme. Tinya wilila hangalundi sega tinya wilila fala ka chiendeme. Tinya wilila hangalundi sega tinya wilila fala ka chiendeme. Tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chiendeme. Tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala ka chiendeme. Nebo tinya wilila dabali jugu kemu